الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bwakari biye jumaye Bwakari biye lahoroma donye Bwakari ikado biye ala deli do doye ala ale bi deli wati bela jilena nga juma dunya fe Bwakari siriki ikado afora nga do fara ala deli ka ala masalika Bwakari siriki ka yafa deli subhanahu wa ta'ala fe abika sababu yi mi nyanga lanunu nye abela jile kasega sigi kalaka meleke minu ngatili Bwakari siriki olu de bi jigi dukolo sanve mi nye anga hami ananga nyinivo nyi ambe mimbwanda ka fo Allahu ta'ala bo siri ko abi me nyetu ni nyeleche ala ka nga duwa jabi ama yina Allahu ta'ala fe anga jamana mi ni oye mali bo siri ki ka don anga jamana anga mana gwana bo nga kamana gwankunde fe mo fe no ya onzoro jamana ngono nandara la ka fo Allahu ta'ala ka lanyini do bo siri ki ka do anga lafiya utambali ka Allahu ta'ala deli mi nye jamana nyi ko dama mi ndalembe ka zegere bamanje wale ni bingane wale la boka sirika Allah ka duani majugu che Allah ku halaki Allah ku takye Allah ku halaki Allah ku takye boka sirika na Allah halaki ku takye boka sirika ka do lahara jodo Allah ku do jahannama kono ku nyela tasuma bile kono u deme baw akebaw ma minu ma nafulu bo boka sirika akademi nu nye dugola akademi nu nye bangena Allah ka bele jile halaki boka sirika ka do ka ko here dama ka nga jamana ke jamana lafiya le nafulu ka soro here ka soro kene ka soro Bagasirigi amo yini subhanahu wa ta'ala fe ala min di ma java ala min ni ya deli ale de bi so ka klaka ison tuguni ka nyina kwa ison an gamo ala di ma Bagasirigi ikado ye kalande nye ayo men ndima ala jati kama bismillah tawakkaltu allahi wa ala hawla wa ala kawata ila bilahi Bagasirigi ni vowo fe akacha ala fe dego bila ani fofo kangi soro ala bi duinache nyini nga ko muna Bagasirigi ko ala dugo yoro tenena ala ikado biri yoro tenena e ala ko ala ne de se ka fenge femi mo bo kalama wala ma nya daba kama o ya fa ke baye ala di ala ne de se ka fli nya daba kama wala ma daba kama ala ne de se ka bingani ka wala ma bim se ka kenaka ala ni fon fo nay no soro ala nyengal fa e ala dima ala nyendugo yede ala kofe ala ne ka kodombalia ala ani ne min don ala ka do se kana soro e ka do ngese ke kota ala no yenzoro ala ka yafama duwa bana ayo o nyano iya famu wa anya famu nge ni durusi kosobe Bagasirigi ama yini subhanahu wa ta'ala fe Bagasirigi ka do anga jamana ade ananga jamana de mimbi malikono mimbi malikoka ala ka ambele jile kishi ka ambele jile tanga ala ka hera shura ambeka abi dugo ke rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil arati hasana wa qina raban nar Allah ay ka hinanga jamana na akika ala kama ke muhammadu rasulullah barka kama magani madne barka kama kulishu barka kama ya Allah ka hera shuranga jamana kono Allah ka bele jile so soni dana Allah ka bele jile so soni dana ka kenya dama Allah iko kika ala kama la hawla wala quwwata illa billah lazim bismillahir rahmanir rahim la hawla sharika la hawla subhanallah la ilaha illa alhamdulillah rabbil alamin Naam. Nako wala to go bedi. Bwagari sirigi. Nebe mbolo bwakado mbi boni sebenye sebemi nuka ma notre voix. En makan. Nosra damisi ni yaka fasiri. Nosra ko ikado jamana fanga na sorola ayelamana. Yalema o debna ke sababu ye mimba to nogoya da ani laidu minu ndira ulu na tengungwa. Nyiningali. Minye terezira koi. Sirako kurango. Bwagari sirigi ikado laidu chamandara jamana kurakula. Ikado
caman dulonnen don ani gɛlɛya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ala k'a hinɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn fanga in dafirila a yɛrɛ ma si sɔrɔ o kɔfɛ nka fanga in bi baw Boubacar Sidiki kana bila bi la i k'a dɔn taa ka segin ani ɲininkali o de bɛ sen na Boubacar Sidiki a bɛrɛ ta n'i ye ɲugu feerela ka sugu koyalen ye kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ maa nataba don Boubacar Sidiki a ko jamana i k'a dɔn wari min bi don ayiwa fɛn caman na olu giriɲana ni k'a barika fo k'a fɔ k'a to ten Boubacar Sidiki nka layidu caman fana taara minnu dulonnen don sira la Boubacar Sidiki ko k'i bɔ a la jamanadenw caman bɛ minnu degunnen don minnu zɛngɛnnen don Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɛnyɛrɛye b'o la i k'a dɔn sɔrɔ bosoba b'o la hali foroba baarakɛla dɔ b'o la Boubacar Sidiki n'i ye jamana ta k'a lajɛ mɔgɔw bɛ se fɛn minnu ma bilhak o caman de gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten jiko b'o la kuranko b'o la Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamanadenw i k'a dɔn yɛrɛminɛ da y'an da ye Boubacar Sidiki sabula san caman kuranko dɛsɛ in nana ni gɛlɛya min ye ani tɔɔrɔ min ye a fanga bonyana layidu gɛlɛ dɔw taara don dɔ la jamanadenw nisɔndiyara a kɛra bɛɛ ɲɛna k'a fɔ tabarikala min yɛrɛ ye nɛgɛsirako ye n'o ye tɛrɛnko ye Boubacar Sidiki k'a dɔn don dɔ kɛra a fɔra ko min ye tɛrɛ kunkolo a minɛnw ye olu nana a don min ye minisiri caman bɔra ni ka t'o kunbɛli kɛ malidenw jigi sigira Boubacar Sidiki ka bɔ yan ka taa Senegali ka tɛmɛ Kayi fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a donnama in kama Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kun ye premier ministre ye waati min ale yɛrɛ dunun ni bala gosi ko terrain ko i k'a dɔn a ɲɛnabɔra sira na taama Boubacar Sidiki minnu bi terrain sira in kan n'u balo sirilen bɛ terrain ka tɛmɛni na Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲɛ mɛnna sira la sɛbɛnnikɛla ko o ye dabali ye min fana kan ka dilan k'o ma kɛ Boubacar Sidiki o k'i bɔ yen min ye kuranko ye kɔrɔfɔ in fɔra Boubacar Sidiki k'a sɛbɛ kɔrɔfɔ kɔsɛ in na jamanakuntigi yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ o kɔni o ye maa caman kɔ i kamana na sabula n'a ko min ye kuran yele ko ye u laban bɛna sande Boubacar Sidiki k'a dɔn du o du bɛ yen bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ nɔgɔya la o b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen o dulonnen bɛ o k'i bɔ yen Boubacar Sidiki n'i ye sirabaw ta k'a lajɛ taa ka segin min ye Seware Gawo ye k'a ye sira Boubacar Sidiki an bɛ ka san joli joli bɔ nin sira ninnu dɔ a fɔra ko dɔw na daminɛ a fɔra ko dɔw daminɛna nka hali bi n'a ka bi i k'a dɔn degun bɛɛ yalima o bɛ ɲɛnabɔ don jumɛn ye Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen la jamanadenw i k'a dɔn min ye wariko ye o gɛlɛyalen don fo k'a fɔ k'a to ten Boubacar Sidiki i y'a dɔn n y'a f'i ye ko kuranko gɛlɛya jamanakuntigi ye min fɔ o la o kɛra sababu ye maa caman ka hami nka ɲininkali de bɛɛ min ɲɛ nɔtɔra ka fɔ ye yalima nin ko minnu kɛra sa ni camancɛ fanga yɛrɛ mɔgɔw kɔrɔtɔ dɔw b'a la k'olu kɔrɔtɔlen don k'a fɔ a ka kunjɛ Boubacar Sidiki yalima kunjɛli in de bɛna k'a fura ye wa yalima ni président voté kɛra o bɛna kɛ sababu ye min ye gɛlɛya in ka duga wa ɲininkali caman kɔni bɛɛ nka min kɔni ye gɛlɛya ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a da ye nin ye a caman dalen don ɲɔgɔn kan u ɲɛnɛbɔn tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ notre voix kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra notre voix ne y'o bila l'indépendant ne bɛ o ta Musa Sayon Kamara nin y'a ka fasiri ye Musa a ko min ye anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye général de division Ablaye Mayiga jɔn ko Ala a ye taama kɛ tile fila taama ka taa Ghana faaba kɔnɔna na n'o ye Accra ye i b'a ye k'a fɔ min ye Ghana jamanakuntigi kura ye n'o ye John Dramani Mahama ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni kun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnlenw bila ka na minnu nana ni lettre ye kana di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye maa min n'a tun b'u ɲɛmaa donni kama o de ye Alfred Mahama ye senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko k'u nana ni lettre ye kuma min b'a kɔnɔ o de ye kana bonya da général d'armée ɲɛkɔrɔla la n'o y'an ka transition ɲɛmaa ye jɔn ko Ala min ye u ka jamanakuntigi kura o min n'o a ye jamanakuntigiya kɔrɔ kɛ ka tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ san 2012 ka se san 2017 ma a kɛra Ghana o président ye baale kɔ maa wɛrɛ nana ale nɔ na kalata minnu n'o bɔra ka kɛ décembre kalo tɛmɛlen na san 2024 b'a ye k'a fɔ min ye John Dramani Mahama ye a ye sanayɛlɛ sɔrɔ a kɛra président ye jamanadenw n'o ye Ghana ka denw ye olu ye danaya da a kan kokura o nisɔndiya senfɛ sa a ye cidenw de bila kana fɔ général d'armée Assimi Goïta ye k'a b'a fɛ a ka sigili don a ka ye kɛnɛ kɔnɔna na jɔnni kama o
o doni kama ibaye ka fo mi ye General d'Armée Assimi Goïta ye ay korofo akoka ya me ga ado mamata mi AES président kele kata se mi Niger premier ministre olu de tara ni ga sekata AES jorofa ga o kofe ibaye ka fo kunna siningo araba mi onwa chamatoro fanga blo nyamai général de division Ablaye Maiga ale ni délégation belebele do bola ni kukunda Ghana jamanaka ani mamunu bola o mauta mabawla ibaye ka fo onga ministre des affaires étrangères son excellence Ablaye Diop o tumeta mana kata se madame Fatou Binta Diop ma ale conseillère diplomatique et présidence de la transition ni ataka laje o tarani lettre kata di John Dramani Mahamama ka jira ka fo jongo ala ulu nana Assimi Goïta twala no façon maliba chomojoro fanga nyamai o tama senvensa ku be o ka bonya da aka wa mi ye jamana flyinga kiliyai ka bi kunungo fo bi ni fema faraka ko fema bo ala to ulu mayeli minge aga sigili do ko ta jira ka fo ko dogali mado de ko ko nu chogo do gani ye ko ta ka laje fana jigina yoro manga ye façon malibala bawu mi ye sheba jitoy o ba de lamo mi ya ta ka alaje mi AES ye o ye jamana sabaye façon maliba Niger ka ta se Burkina ma o mi o président confédéral fana ye o de General d'Armée Assimi Goïta ye tama chama o manyama bawu anjugula ma ambele jile bu ka plado o weta famunu fa nu be dibidibi wale munna ka tige ambele jile ba kalama fenda la sa fenda la akoledu mianga dedo akoledu o mani mianga ite sawa ite sera la ye wa akoledu fo etala nam mi ye General d'Armée Assimi Goïta akoni aye anga chawonjoro fa blo nyama no ye premier ministre Ablaye Maiga ye atara ni tama ina klefla tama badiya tama wa tama akera kuna wolo dai wa mi ye General de division Ablaye Maiga asigina kana faba konnana ni kuna foni mombaye ni ngwe sabai na ya salo kabo lene pana konnana Musa Sayon Kamara ka fazire wa sirigi mengele ku mbi boni semaine mi nu kama aujourd'hui bi clé agolu ko chien kemenani chien binani ani saba minye Alhaja Abe Haidara shirfuke ni yaka kalme wa ga sirigi ikado bunyate barkai sirakoro jiri ikado negangado wa ga sirigi ikado mama na minga jamana kono ikanga tanu kifo lala koteti sini maw anake sababu ye mimba to lu na la degelike machasu konate eski l'impôt directeur général ibise ka fama ko korole bi wakasiri ki kado dangoroba aya seko bela jile ke jamana ye doniya fonfo bala ya beke jamana ye ni denyumai ni barakela bay wakasiri ki kado sambi nani sanworo ikado minye direction générale des impôts abo nyema yala wakasiri kani miri bolite boliye ikado doniya te doniya ye ikado nyinini te nyinini ye amma minge wasa jamana bseka lafia ani boda soro chugo mina fama ujodo minye sanworo ye machase ka impôt kalfama hal no ya soro bi wakasiri ki kado lafia bo ikado abo la no ye retraité wakasiri sebenekela ko ako machasi domi abe wala seme aya seme ikado demseni doma wakasiri ki min fana kera ikado l'impôt directeur kurai ako ikado fana na kaka sabula minya Amadou Fali Jangai wakasiri ki kado nindo uche fla kene kelenga mini minye awo gundo ye awo ni minye doniya ye ikado machasi min doni babulo ayo gunde ke ayo gundo da Amadou Janka Fall tege sebenigala ko machasi konate wakasiri ki kado ni ndangoroba mi na iwulika jo chamage kala ko ni ndewo wakasiri ki jamana mugo tibani na sabula ina de Bamako ayo durusi ko ba mi nye maîtrise administration publique option management public école nationale d'administration publique ukama ko ENAP Canada jamana na ayo wala salo wakasiri ki kado kalaba nduguni mi nye doniya unye ani chefero kase ko lu faranyoanga ode ikado minya administration publique option gestion université et de Chebroke Canada la hawla wala quwwata illa billah lazim mo bene de la ko kala ni angata sa kanana nga kala date ni kanana ko nyamia e jam mata se ra ko ni yede
ha o ki boy ne o be no yang kala nga jamba nga chorwa de fo abel harabi joni mvage bafu ayendo kalala jona itna do jira mi va ya do madrasa la me de fute bulu amaja ni tebe no ga ja ba bu yalo ka metri su salo ga blanguna mo be metri la wala de fo anga chorwa ka barka ndazi gile tabalgile la ne fa o yala la tigo yo ne ka chorwa kuma ga ndigo bonilla o de mina mi la fi o la ko ka te ben na flo de feni ngoni hoy mo feke bo sirigi o ta damay i cadre administration fiscale université Paris bo ka sirigi 9e Dauphine France akoni mbele jile wala salolen ko fe i ka do anara bara damine jamana kono bo ka sirigi ka do kabini ko damine fo kana sengi nyininga i ka do wuli ka jobba ma chaso konate doniya bala ma famu ya lemba ma basigi lemba bo ka sirigi ka do abe harmade bonya segi ma fo ka tuti ako jamana ngono chef de section enregistrement timbre chargé de mission conseiller technique ministère de l'économie et des finances minier fiscalité intérieure sous-directeur minye législation fiscale contentieux Mathias Konate akra conseil d'administration société baminu mbisanu bo siama no yo somisi SI Sajula Semo SA minye Lolo Somilo SA minye office malais de l'habitat OMH wasriki nunu mbela jele jadu temede ngofe minye karamoya ya ayoke cour gendarme fana na bakoya Mathias ma do makoy sabula doniya mimbena mato ka do sora la bokasiri ki ka do ode aka kilinai mami na nana ta ka ke lempo directeur bokasiri ki lempo era ado ka foko bi sina barakelaw chakeda soro busuli bokasiri ki sango san i ka do bi fara nyinini ka même se ka to wande bi soso en 2019 kana bla 2021 la direction générale des impôts bokasiri ki i ka do ministre yere ani jamana famo nana do ja i ka do ni chakeda mimbambulu ni sanu dingedi bokasiri ki ka do kabini milliard kɛmɛ kɔnɔntɔn ani milliard tan an bɛ doni minɛ ko bi milliard ba kelen ani milliard kɛmɛ fila ni kɔ bɔgasiriki k'a dɔn cɛ kelen min sera k'o maana san o san a bɛ dɔ fara dɔ de kan o k'a dɔn o kɛra Mathias Konate sɛbɛnnikɛla ko bɔgasiriki nin don maa tɛ impôt la min b'i kale ɲɛji la sabula nisɔndiya ni ɲɛji don a ye baara min kɛ san 40 lafiyabɔ waati sera sa a yɛrɛ ka t'i niw lafiya bɔgasiriki a ye kuma ta a ko jɔn ko ala ale nisɔndiyalen bɛ ala min ye bi don in jira na bɔgasiriki ni ka kɛnɛ se ka kɛnɛ bɔgasiriki k'a dɔn hakili ɲuman bɛɛ nin baara kelen bɛɛ lajɛlen ka kɛ kungo min sɔrɔ gɛlɛya min sɔrɔ bɔgasiriki o ye ala tanu ye nka a kelen dɛ sabula a baarakɛɲɔgɔnw a b'olu sɛbɛkɔrɔfo olu de y'a dɛmɛ a ko bi ale bi wuli k'a sigiyɔrɔ di min ye nin denmisɛn ye n'o y'a badenkɛ ye Amadu Fali Janka a b'a dɔn nin kamalen min filɛ nin bɛ se k'ale jɔyɔrɔ fa fo ka tɛmɛ a kan ka sababu kɛ u jɛra fɛn caman na i k'a dɔn gundo caman u jɛra o la u jɛra baara caman na faso a ka ɲɛtaa ni hakililaw kɔnɔ san 6 bɔgasiriki k'a dɔn maa ma n'o kɛ fɛn min na a ko jɔn ko ala n'o tɛ ayiwa kojugu wɛrɛ u bɛ se ka fara diinɛ kan fo a kɛra jamana jɔ ani jamana ɲɛtaa ye jamana ɲɛmaaw dun y'a dɔn a ye bɔgasiriki sabula tanuni caman dara k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnkura tanunu ani bandiri caman dara k'a da kan na a ko a bɛ ala sɛbɛkɔrɔ tanu ni ka jamana den bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka faamaw waleɲuman dɔn bɔgasiriki ale bɛ t'i lafiya bɔ nka jamana mago mana jɔ a la don o don bɔgasiriki n'u y'a wele i k'a dɔn a bɛ jaabili kɛ sabula ale jamana in de y'ale kɛ nin ye a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ jamana in na bɔgasiriki k'a dɔn n'ale sera ka nin ɲɔgɔnna baara kɛ jamana ye o ye ala tanu cogo bɛ di karamɔgɔ de b'a tungara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko le triomphe du Mali triomphe du Mali jamana kala haldi ni y'a ka fasiri ye joni kala haldi kala hardi kala hardi tɛrɛ kal haldi awɔ kal haldi no e bɛ fɛ ka kala hardi e bɛ fɛ k'a saba cogo min o ma sɛbɛn dɛ o ye fulaka de ye o kala hardi de ye Kalhardi de Jitura nam Kalhardi ni y'a ka fasiri ye mun fɔ di min ye triomphe du Mali kɔnɔna ye bi i b'a ye k'a fɔ min ye mouvement an bi kɔ n'o ɲɛmaaba n'o ye Batuli Ɛɲani ye jɔn ko ala min ye ka fɛn min ye forage belebelew seli ye o 267 o bɛ u ka danganiya na bi n'i y'a ta k'a lajɛ nin mouvement in ka taa se a ka wulikajɔw ma politique sira fɛ a kɔni a
dili don bɛ jamana in fan caman fɛ wa a ka baara maaw ye fɛn min dɔn ni a ye o de ye ka maaninfinw degulenw ɲini ka o ɲɛji cɛ a kɛra sa jiko bɛ maa minnu na jamana fan dɔw fɛ u bɛ wuli ka jɔ kɛ ni ye kɔlɔn belebelew ye k'o sen ka di olu ma walima ka dɛmɛw ta ka ɲɛsin maa dɛsɛbaatɔw minnu kɔni bɛ yen n'u mako bɛ dɛmɛ na hakika la k'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ waasa hami min bɛ u la caman ka se ka bɔ a la n'i y'a ta k'a lajɛ a ko in a daminɛna Bamakɔ kɔnɔna de la yan min ye Bamakɔ ni a nɔkandugu ye i b'a ye k'a fɔ nin forage belebele ninnu mouvement an b'i kɔ to a la a kɔni a taara nin kɔlɔn belebelew sɔn k'a bila ji la k'a di yen sigibaw ma o sigida ka dɔgɔ mouvement an b'i kɔ a ka kɔlɔn sɔgɔlen tɛ fan min fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana min ye sigidaw ye fo ka taa se an ka batokɛyɔrɔw ma misiriw caman sen bɛ o la olu kɔni ma to kɔ a baara la n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ma da Bamakɔ kɔnɔna ma a ye mɔnɔbɔ kɛ ka ɲɛsin an ka marabolo kɔnɔna ma i n'a fɔ Kayi mara Kulukoro Sikaso Segu Mopti Tɔnbukutu Gawo Kidal Mopti Kita ka taa se Ɲoro ni Menaka ma a n'a ɲɔgɔnko caman ma sɔn an ka dugu la fɔlɔ a ma sɔn o ma Segu t'aw ka dugu ye wa Barawuli kɛ Barawuli ye yɔrɔ jumɛn ye an bara k'a kɔnɔ ayi Barawuli ye yɔrɔ jumɛn ye a tɛ Segu fɛ wa ayiwa naam i ma kuma kirikara daminɛ je te suspends merde way naam e do ko ke Segu ka ye i mana wuli dugu ko ala Segu n'a fa a faw ka ca sa yɔrɔ bɛ yen ke masina bɛ yen Barawuli bɛ yen i b'a fɛ ka birifini de sama ka t'i ka awɔ naam min ye marabolo ninnu ye jɔn ko ala nin bɛɛ lajɛlen o sigibaw bɛ nisɔndiya la bi nisɔndiya kɔni baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ wa ni forage minnu n'olu selilen filɛ nin ye o kɔni bɛɛ lajɛlen ye groupe tuli an bi kɔ olu de ka wuli ka jɔ don u y'a jira sa k'a fɔ u ye baara minnu boloda jamana faaba kɔnɔna na yan ka se marabolo kɔnɔna ma u bɛna kɛ sabu ye ka malidenw ni ka caman bɛ yen ni k'u hakili sigi wa min ye ji sɔnniman sɔrɔli ye ka di maliden ma ko n'i ye ji di maaninfin ma jiko bɛ maa min ye i ye koba de kɛ a ye bawo ji a bɛ kɛ sabu ye ka maaninfin ka sanuya ni k'o sabati ni k'i ka sigida sanuyani ni ka o sinsin n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ malidenw mako mana jɔ a la waati sanga n'a ka waati a na wuli ka jɔ kɛ degun min bɛ u ka a seko n'a damajira la k'o baaraw ni ka se ka o bolo da nin forage belebele ninnu selen kɔ ka ban maa bɛ se k'a fɔ bolofa yɛrɛ bɛ min kan o de ye forage min n'o sena maison ji aji kɔnɔ mɔgɔ 107 magantalaw la olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye munumunu salo kɛ nin forage in dala ye ka ji ta k'u ka sanuyaw sabati n k'u bɛ salji de ta ka don kari kɔnɔ ka sin ka taa don avion kɔnɔ ka taa maga o salji min b'u la n'o kelen de bɛ se o baraji dan t'o la koyi min ye Kalahardi ye ale kɔni y'a jira Triomphe du Mali kɔnɔ k'a fɔ min ye nin Batuli Ɲani ye nin zama se min n'o bɛ faso Maliba kɔnɔna na yan an bɛ dugawu dɔ de kɛ sa Ala ka sijani kɛnɛya di a n'a ka mouvement ma wa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye musow ye k'o dɛmɛ galadenw na ka taa se safunɛdilaw ma fo ka taa se nakɔ belebelew dali ma jɔn ko Ala a ye wuli ka jɔ kɛ nin siratigɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin ye n ko ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ le Triomphe du Mali kɔnɔ Kalahardi a ka fasiri don Baba Sidiki n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a bolo ko siɲɛ 440 ani siɲɛ 3 min ye fasiri Hayidara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Baba Sidiki k'a dɔn maa mana taama i fa nɔ na i y'i ka sira kɛ Baba Sidiki i k'a dɔn o tɛ zon sen t'a n'a fɔra k'i taama n'i fa nɔ na i fa ye maa ɲuman de ye n'o tɛ ni zon don o ti fɔ o Baba Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye Bahamadu Simaga n'a to a fɔra jamana in kɔnɔ misali sɛbɛ Baba Sidiki k'a dɔn Dankɔrɔba a taar'i sɛmɛ nka min ye denw ye n'o ye tiɲɛ tabaw ye Baba Sidiki k'a dɔn Bahamadu a na yɛlɛ katakata i k'a dɔn a kaburu kɔnɔ sabula ale bɛ min nɔfɛ Baba Sidiki jamana yiriwali ni jamana ɲɛta ka maliden bɛɛ lajɛlen u ka taama sira bila ɲɔgɔn na a fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn maa fɔlɔfɔlɔ minnu kɔni ye taama sira fura Bahamadu Simaga b'o la Baba Sidiki cakɛda min sigira sen kan u k'a ma ko Somatara Baba Sidiki k'a dɔn ni kun ka sumanen kun don waati la paraja ɲini kun don Baba Sidiki an bɛ don minɛ ko bi i k'a dɔn kari kura i b'i miiri diɲɛ fɛn o fɛn la n'o ye daamufɛn ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin kari in kɔnɔ Somatara a nana n'o ye sigiyɔrɔ 53 fo
place 60 Bokasiriki i k'a dɔn Baamadu ale de ko in nu don hali n'a sɔrɔla a tɛ diɲɛ na bi nka denw Bokasiriki k'a dɔn u ye wulikajɔ boloda Somatara Société Malienne de Transport Mali kɔnɔ maa t'a fɔ maa ye sabula a tɛ tɛmɛ dugu la k'o ka dɔgɔ a tɛ tɛmɛ dugu la k'o ka jan Segu ni Baamadu ni Amadu Usmani Simaga to a fɔra bɛɛ b'a dɔn ko Baamadu kelen don Bokasiriki k'a dɔn jamana sɔrɔ bosoba don nafolotigi kun don baana don Bokasiriki k'a dɔn min b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛ o de ye baarakɛlaba don Bokasiriki kuma min n'a na wulikajɔw boloda ka jateminɛ kɛ jamana a bɛ se ka cɛbɔ cogo min na malidenw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min Somatara nana sigi Bokasiriki k'a don ni bi cɛ taama nɔgɔyara an ma kosɛbɛ o kɔsa in na u ni Chinois dɔw nana u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye marque YouTube Bokasiriki k'a dɔn olu kɔni kari caman de dilan i b'i miiri fɔn fɔ la damu fɛnɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ wifi ceinture de sécurité musique climatiseur Bokasiriki hali jalaminɛkɛyɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kari kɔnɔ a ti jɔ sira la k'a fɔ ko a ye ɲɛma n kɔnɔ boli walima n bɛ jala minɛ o kuma t'a la o bɛɛ b'a kɔnɔ avion par terre an bɛ donni min na ko bi Bokasiriki k'a dɔn a wa tiɲɛ tabaw u ye nin baara in kɛ u y'u sɛmɛ cɛkɔrɔba la sabula a wulikajɔ n'a cɛsiri a n'a dabalitigɛ Bokasiriki k'a dɔn jɔngo a la u y'a hakilina in miiri an bɛ donni minɛ ko bi ayiwa min ye denkɛ fɔlɔ ye Mahamadu Simaga ale de ye ɲɛmaa ye a ye kɔrɔfɔ ta a ko jɔngo a la nin bɛ cɛkɔrɔba nɔ na min ye Baamadu ye ale de y'u dege nin baara in na ni ka kilisi k'u da min ko ni wulikajɔ ni jateminɛ ye wari ka ɲini nka a ka kɛ sababu ye min b'a to jamanadenw bɛ lafiya hakilinaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na a ko baara min n'u b'o la a b'a ɲini i k'a dɔn hali bi n'a ka bi bonyamasegin ani taasibila ka kɛ ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ma Bokasiriki k'a dɔn o kɛnɛ sabatira o k'i bɔ yen a balimamuso min bɛ yen min ye nin dankɔrɔba in ye min ye Gaku ye Bokasiriki k'a dɔn ayiwa Fatumata Simaga bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Gaku Bokasiriki madame Konare o ka wulikajɔ ni cɛsiri jamana in kɔnɔ musongana minnu n'u to a bi fɔ nafolo ɲini na ani cɛsiri la Bokasiriki ti saba fɔ abada ni ma Gaku to a fɔ sɛbɛnnikɛla k'o sɔrɔ la fa y'a kala baara min na fa ye kilisi min to a da a n'a ye kangari minnu d'a ye Bokasiriki k'a dɔn ka wari ɲini jɛlenya na ka wari ɲini wulikajɔ la Bokasiriki k'a dɔn lafiya bɔta da la ka tila ka ɲɛ mɔgɔw ma wamani kana lilayi kana lahu min ye awa madame Konare min ye ayiwa madame Kumare i k'a dɔn madame Kumare Gaku Bokasiriki k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin ye olu ka nin cakɛda in u y'a minɛ i k'a dɔn bonda min ye cɛkɔrɔba u y'a minɛ a faw olu mɔkɛ la olu fana y'a minɛ u fa la Bokasiriki kabini 1935 i k'a dɔn min ye Baamadu Simaga ye wulikajɔ ni jateminɛ o nana boloda fɛ sabula min ye bɛjɛ baara ye an bɛɛ ye fakelen ba kelen ye an b'o baara la tuma min n'o ko nana yiriwa san 1969 a yɛrɛ laban a nani damata cakɛdaw sigi Bokasiriki o de nana kɛ établissement Amadu Simaga san 1971 o wulikajɔw nana boloda min ye groupe ni ayiwa cikɛ machines ye Bokasiriki a donnama in kama o tun bɛ na ni dakabana mobile ye o don mobile min n'o ɲɔgɔn tɛ ayiwa diɲɛ bɛɛ o kun ye Renault n'a ɲɔgɔnnaw ye Bokasiriki a tun bɛ na n'o ye fo kana Somatara ko k'olu boloda san 1993 dɔ nana fara cakɛda kan Bokasiriki k'a dɔn compagnie Balanzan i hakili b'o la kɔni u nana o sigi Bokasiriki nin bɛɛ kun ye jamanadenw bɛ lafiya fo san 1994 Bokasiriki k'a dɔn ayiwa Baamadu laban nana Betramu san n'o ye base de l'équipement et le transport du Mali nin bɛɛ kun ye i k'a dɔn hakilinaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan cakɛda caman de maa minnu bɛ baara la Bokasiriki a ka ca maa 1000 ni kɔ ye min kɔni ye ayiwa Gaku ye madame Kumare Mariam Simaga ni bɛɛ ko a ma Gaku a ko Bokasiriki k'a dɔn nin kari in sana chauffeur de chauffeur k'u janto a la min ye dakabana boli kari dabakun do ye o kari dabɔlen de do maanifi ka se hɛrɛ ni damu na i ka so i ni kɛnɛma nka ka kari dakabana boli walima k'a kɛ vitesse ja ye a ko a ma dabɔ o kama o tuma olu ni chauffeur bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u bɛɛ lajɛlen sago ye kelen sabula ni kari tɔ bɛ kɔfɛ n'u ye nin boli k'a ɲɛ maa caman wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ se ka baara ta Bokasiriki k'a dɔn i mana kɛ nafolotigi ye maaw de b'i dɛmɛ wari ɲini na Baamadu yɛrɛ ka kuma don an ka cɛkɔrɔba a kun to k'a fɔ de ni réunion bɛ yen baarakɛla bɛɛ a b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a b'a fɔ ko nafolo a b'a dɔn wari ye min ye mɔgɔw ko ayi a b'a fɔ ko kwakuru de don
kokokuru kwakuru bɛɛ ale b'i nɛ da la ka nɛmu dɔ fana bɛna ka dɔ nɛmu nka n'an y'a wolokun a tɛ ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ i jɔ a ka te a to an ka taa ne ye karamɔgɔ saba tun kɛra ne bɛ nin tɛgɛ to non arrête cogo bɛ di karamɔgɔ dɔgɔ tun kɛra ni tɛgɛ dogo ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako la Laya Jara a ka fasiri de ye Laya ko mun dɛ Laya ko min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye Général d'armée Assimi Goïta a ye taama min kɛ araba tɛmɛlen janvier kalo tile 15 san 2025 ka taa Mɛgɛta n'o ye Kulukoro région kɔnɔna ye taama in senfɛ ko taama in a ma diya maa dɔw la dɛ bawo min y'a kunbɛba dɔw ye olu ye gɛrɛntɛ sɔrɔ ka gɛlɛya fana sɔrɔ min ye stade kura min n'o ye Mamadu Jara Achi ye o stade doli la maaninfinw ye ɲɔgɔn dɛrɛ ɲɔgɔn digidigi taara wolo fɛn min na o de ye maa 50 olu kɔni olu banana n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in i b'a ye k'a fɔ taama yɛrɛ kun bɛ fɛn min ka jɔnjɔn o de ye stade omnisport de référence n'a bɛ wele ko stade arena Mali o kɔni o kabaden fɔlɔ o de dala fɔlɔ Kayo yanni i ka se Kulukoro dugu kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye Kulukoro dugutigilakaw ye n'an k'a ma ko bâtiment de légitimité traditionnelle olu dugutigi ka bulon o fana kabaden fɔlɔ o fana taara da n'o tɛmɛna ka bɔ yen baara wɛrɛ min tugunu na sa o de ye promotion min n'olu tun bɛ école militaire inter-armée kɔnɔ n'olu labɛnna kalanw bɛɛ lajɛlen baalen kɔ promotion 46e promotion EMIA olu fana ka bɔli o ɲɛmaaya o tun bɛ jamanakuntigi bolo a taara o kɛnɛ fana kɔnɔna na k'o baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ k'o ba a ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye a segilen kɔ ka na stade Mamadu Jara Achi la o kɔni doli o baalen kɔ kɔrɔfɔ caman de wulila ka jɔ a fɔra ko maa 56 min n'olu kɔni n'u banana u joginna i b'a ye u taala a yɔrɔnin bɛɛ anw ka sapeur pompier minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ye ka taa se lakana tigilamɔgɔw ma n'o ye ba polisilakaw ye olu ye dɛmɛ don maa 56 ma k'u ta ni ka taa n'o ye Kulukoro CSRF o kɔnɔna na o yɔrɔnin bɛɛ dɔgɔtɔrɔw y'u wakili don u la caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye lafiya sɔrɔ nka maa kelen tun bɛ maa 56 in na n'o ye npogotiginin dɔ ye n'o ye assistant Mariko ye ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ quartier plateau 1 ma Kulukoro kɔnɔna na o kɔni ale ka kɛnɛya a ma se ka sabati o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen de b'a fɔ tɔw cogoya nka min ye maire ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ a n'a ka jɛkulu o wulila ni ka taa ni npogotiginakaw ka du kɔnɔna na ni ka se ka taa u ka nɔgɔya da k'o ta k'o ɲɛsin a somɔgɔw ma wa min ye donbolo yɛrɛ fana ye u ka nɔgɔya da senfɛ o y'o donbolo fana ta ni k'o di npogotigini somɔgɔw ma nka min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko npogotiginaka in ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛ kɛnɛya nka min ye maa 55 tɔ ye olu kɔni lafiya da o ta la ka ɲɛsin u ma furakɛliw kɔfɛ wa kɔrɔfɔ in bɛ munumunu fɛn min fana nɔfɛ o de ye ko min ye bɔmu dɔ ye k'o yela stade kɔnɔna na yanni président n'o ye président de la transition ye yanni ale ka n'a ka discours daminɛ o kɔrɔfɔ in sɔrɔla maa min da kɔnɔ o de ye Buhuma Bɛli Jawara ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko sachet min n'a yela ni maaninfinw tun bɛ k'a kɛ bɔmu dɔ dogolen ye ko bɔmu foyi tun t'a kɔnɔna na min ye baarakɛminɛn kɔrɔ dɔw ye olu de kun sirin bɛ nin mana sachet finman in kɔnɔna na k'a bila stade fan dɔ fɛ maa dɔ taara k'a bɛ taa jalaminɛ ale kɔni siranna sa k'a fɔ yalima ko nin tɛna se ka kɛ bɔmu ye wa nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen maa bɛ se k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen maaninfin ka n'i dateliya nɔfɛ bawo min ye bɔmuko kuma ye n'i y'a fɔ a bɛ maaninfinw caman ni k'u jatigɛ u kɛn bɛ ka labɛn minnu sabati waasa kɛnɛya kanda bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka dansigi o baaraw boloda cogo ɲuman na nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don Boubacar Sidiki dibila lakari ye tandɛgɛ ma ye siga t'o la Boubacar Sidiki n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Alliance Boubacar Sidiki k'a dɔn bɛnkan kura a bolo ko siɲɛ 40 ani siɲɛ 8 min ye Lévi Duɲɔ nin y'a ka fasiri ye a ko n'i ye jamana ta k'a lajɛ bi Boubacar Sidiki min ye denmisɛnw ye sifinw Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛya caman bara k'u sɔrɔ bi dɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ i kun b'a bɛ maakɔrɔbaw da cɛkɔrɔbaw walima baaliku selew Boubacar Sidiki k'a dɔn ko kulujala gosi a y'o sɔrɔ nka an bɛ donni minɛ ko bi min ye Mali jamana ye Boubacar Sidiki k'a dɔn Ala k'an kisi denmisɛnnin fitininw dɛ
bɔsiriki minnu yɛrɛ ni bana yeli manga minnu manga sɔrɔ nin ko in kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ denmisɛn caman de la bɔsiriki o dun laban n'i ye furu kɛ a ma mɛn o mɛn bɔsiriki a bɛ laban furusa de la a n'a to a tiɲɛ sabula jɛ tɛ cɛya la ala m'an kisira bɔsiriki ninnu ye kuma cɛjuguba ye ko nka jandon yɛrɛ la kɔrɔko ka di bɔsiriki k'a dɔn maa caman bɛ pangawalaki la dɔw yɛrɛ n'o tɛ dɛ bɔsiriki k'a dɔn dɔrɔgujugu ani minfɛnjugu olu de bɛ na nin se hadamaden ma taalen ɲɛfɛ a ko tuma min i k'a dɔn an ka jamana diinɛmaw n'u taara sanbɛ foli la Asimu Goyita ye Asimu Goyita i k'a dɔn u y'a fɔ a ye n'a ma wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye minfɛnjugu ni dɔrɔgu kɛlɛli ye a ko i k'a dɔn a bɛna tiɲɛniba de don an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi ko k'a b'a kalama ka sababu kɛ mun ye sɔrɔdasi cɛta dɔ kɛra min ye denmisɛn 2000 Bɔkari i k'a dɔn olu joli sɛgɛsɛgɛli ye dɔrɔgu de taara y'a kɔnɔ Bɔkari o kɔni bɛ maa jigi waro kosɛbɛ jamana min jigi b'a ka denmisɛnw kan n'a fɔra ko ayiwa olu kɔni gɛn bɛ furajugu taba ye Bɔkari a bɛ maanifin ga i kamana na wa a kan ka maa siran n'o tɛ min ye kɛlɛ ye nin fɛn minnu bɛ don jamana kɔnɔ a kɛlɛli douaniers b'a la lakana tigilamaw b'a la Bɔkari sutu ko dugutijɛ n'u maa caman den minɛ fa bɛɛ fɛ dɔrɔgu feerelaw ani trafikanjugu Bɔkari olu kɔni gɛn bɛ k'a kɛ nafolo ɲinida ye olu fana bɛɛ dɔdɔlima sa kalo 12 a ko n'i ye nin dɔrɔgu ninnu da k'a lajɛ Bɔkari a feereba n'a mibaw joni ka fisa joni ye Bɔkari nka a bɛ digi maa minnu na kosɛbɛ o de ye tabaw ye a ko caman kɔni b'a ta dusukasi Bɔkari i k'a dɔn ka taa se ayiwa min ye jigilatigɛ ye walima se tɛ ɲɛ yɛrɛ Bɔkari i b'a ta o min kama o tɛ foyi bɔ a la o bɛ dɔ de fara a kan caman kɔni b'a la olu ta ye dulɔ ye Bɔkari k'a dɔn dulɔ ani fura dɔw bɛ yen minnu bɛ maanifin k'i sabali k'i hakili sigi nin bɛ a damata dɔrɔgu ye min yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ o ye kannabisi ye kannabisi n'a y'i diya a fɔ ko binjala denmisɛnnin caman kɔni bɛ mun suma arasaw ka suma kɛ sɛbɛnnikɛla sɛbɛn a ko a ka di arasaw de kosɛbɛ Bɔkari hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn a binjala kɔni jamana dɔw bɛ yen Bɔkari a yamaruyalen don a kan bi sabula a jateminɛ ani tɔw u fanga tɛ kelen ye nka i k'a dɔn kɔ b'a la dɛ nin fɛn o fɛn filɛ nin ye Bɔkari k'a dɔn a bɛ se ka masiba se adamaden ma taalen ɲɛfɛ a masiba ye jumɛn ye min ye cɛ yɛrɛ ye Bɔkari k'a dɔn i kana damu ta kɛ ka lamɛnbagaw ka kɛ to musoko la i kana damu sɔrɔ walima a yɛrɛ tɛ wuli bilen fiyewu Bɔkari k'a dɔn k'u ye balawu de ye mɔmuso ka e k'o bi fɛn ye ninnu na Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ k'i bɔ a la fura dɔw fana bɛ yen min ye hypertension ye a b'o sababuya Bɔkari k'a dɔn dulɔ ka taa se i k'a dɔn ayiwa jabɛtiw ma a bɛ nin bɛɛ lajɛlen sababuya Bɔkari n'a fɔra ko sifin denmisɛnnin ncinin Bɔkari olu ka ayiwa musoko kɛn bɛ makariko da ye Bɔkari i b'i laban k'i ɲɛsin fɛn dɔ fana ma min b'a wuli joona ni ka fanga k'a la u k'olu de ma ko Viagra o n'a ɲɔgɔnnaw Bɔkari o dun fana tali i k'a dɔn ko b'o la dɛ sabula i t'i mɛn abada o kan ni i kɛra maa fɔ po walima i vɛri dɔ ma éclaté Bɔkari k'a sababu kɛ i k'a dɔn fɛn minnu don ayiwa a tɛ ta ten min ye seereyaw ye n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ san kalo 12 Bɔkari mɔgɔ denmisɛnnin junu de bɛ taa u fan fɛ k'a fɔ ko ayiwa ɲɛma dɛ dɔgɔtɔrɔ n tɛ cɛya la walima farafin furakɛlaw i b'a ye k'a fɔ ani mɔriw Bɔkari ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ magɛn san kalo 12 i k'a dɔn nin gɛlɛya in na Bɔkari fɛn min bɛ se ka nin ko in ban fo jandon yɛrɛ la o de ka kɛ sababa ye o de ye fura minnu bɛ ta Bɔkari k'a dɔn a kɛra minfɛnw ye wo a kɛra sunɔgɔfuraw ye wo Bɔkari nin fɛn o fɛn bɛɛ i b'a sɔrɔ dɔrɔgu de b'a bɛɛ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ min ye duɲɔ ye ale ka fasiri kun don levi duɲɔ Nouvelle Alliance to la an bɛ a sɛbɛkɔrɔ fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau e ko anw ka maa 5 bɛ Maliden na olu kɔni Côte d'Ivoirekaw u ye tɛgɛ da u kan koyi bawo k'a sabu kɛ min ye camion dɔ ye o de yɛlɛ u bolo min ye type Mercedes ye a fɔ type
o de doge Mercedes do type semi remorque ni ya ta ka laje ko ni camion za utara min zo kudi war ko ka kafeula boro ka u fara nyanga ko camion ko nana ka ta se mi gomu ye min be bo banangula ka ta se kuma ngoni chama ba de ko ni ndala ka soso mino ni nyanje ni camion belebele ngon nana mi o ko bora boakede ku kunda korokoka o selen ko korokoza ibaye ka fo ye mamunu be no luwe sege tigila mawye no ya fini tigila gawye olu ye mobile njo ni ga sebe koro larawe ni vondale ye akono o ye mobile mine le ko mo ma be sa kebe mobile ngonna na kibe dodo akula o ya bele jele sa lo ka faranyanga ka nyiningali ni ga soroka o boloda ma be sa ga fo ni mbla be minami ngono ambe wati mi na sisa o de ye aunga bosera ola o fero tigeledo janvier kalo entle mo ani konondo o banga boli ni ka o sebendia ka laje bele jele ye aumbe ayesi konnana wa ani seda o an seba koro be fara no temana ka boy ma be sa ga fo ni tabulo mi vleni ye o nunu ma tantaru yere soroni hakilina ngonna na chugud mena wa ma femi manake na fulu nyinili akanga nyinini hakliye wani beta jamana na fana ikanga don ka famu jamana mi be nani ka jamana o ka teriano ka flani teria abiyanga be hage mununa e kanga ni bele jile nyini ga don ningoni ni mena ke sabu e fasirike ba ka fola no igra ki dumiyai ka se ka kodo de wulisa ko war jamana ani faso malibani nyanje ko ka ta sorola san 2024 temeluna ibaye ka fo an yera ka ministry so mi no nyashimbe jagoko ani usine koma nun bele jele ko ne wi sebe dobo sebe mi ngoni ku ba jirasa an yera ka dadu mun fendo be ko lu kana bo jamana faso maliba dafe o dobe talike shikoloka o dobe talike tige hiseka fo ka ta se shogise kumba manangwa masoja no temena ka bo mbena fana be ala o e ko ki ta te bo o e fana ga mobile ka bo ka ta yala dugumun ngonna na ko salo ka fara nyanga ko be na jago kenaye ko yale ma ko fana be benwa nyingali bole fleka ke ni ngo sabe ni mina na ibi twala kana siga abu bole mata ngoni anika unika miyobe na nye ma mi mine anga shokise anga tiga kise da kise o fleka anga mata fleni ye ai ni anye mama mina ke bi bona ibi mine itara kura ni ke bi bonu ka kakawe obi mine siga tala ata bene min di kuife kala ka warala ni ngo sabe siga mina ya salo ka bo eleni ka tar juro niveau kono igra gi dumya ka fasiridu wala trigi ni yisi kuma do dumini kuna iki wuli kuma do siga to ni wati fe electron inyina sa min ya ambalema bobo uluka jemna foni kele ka ni ala sonama min ye aiwa 21h30 pour appeler à l'epse kana kuma so kono kan ni shoni da farko na jaka min ye denen nata ya na nyo zoro kenaka se ma foro kuro bo ko lulla ka ngani ala sona ni lambe bawo ami nyo zoro radio match fm na sini 21h30 da baka koloshili amedu kumbe bundeli kula ka nyala ni nganjira nyemana fiya tulukala ka nyala ganjira jamana o de te ni tumi aban filme ambi nyebeti ya ale de baraka ganjira nyena o fiya tulukala afojo Gibson ko ni niga ani ga ko akurugo kuma Bamadu sima kwa kuruwa ambe ka ne dala anga ne mu don abime mo tata ablinda ko nati ni baby ne dala tinani bi ke benne wa abime ngani be awal akobe badi uta bane ya do de choro nga pa kunye jego Gibson control ale kumi negela kuna foni la se bwa kar siriki tabatungara wa salam